Foli ani tanuni an bɛ o lase Mali actif filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni an ka jamana kibaruya ye i b'a ye k'a fɔ ko an ye wulikajɔ kɛ ka se an ka muso cɛsirilenba dɔ ma n'o tɛ maa wɛrɛ ye ni o ye Binta Bitar ye. Binta Bitar i b'a ye k'a fɔ n'i ye a tɔgɔ fɔ i b'a ye k'a fɔ ko politique ko bunnankun kan ani Mali jamanako kɛlɛ maliyɛndenw dɛmɛli fɛnɛ hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko a ka wulikajɔ fanga ka bon o yɔrɔ la kosɛbɛ maa min don a hakili juru carilen don kosɛbɛ o de y'a to bi ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ kibaruya min bɛ jamana kɔnɔna la malidenw u bɛ ka kibaruyaw u bɛ caman mɛn a la caman bɛ yen nɔ u ka analyse ka gɛlɛn u ka faamuyali ka gɛlɛn a hukumu kɔnɔna la walasa ka se ka kunnafoni caman bɛ yen nɔ walasa ka se ka a faamuyali nɔgɔya malidenw bolo an bɛ se maa hakili juru carilenw ma olu k'u hakilinata n'u ka yetaw fɔ an ye kunnafoni dɔw la walasa u bɛ se ka kɛ sababu ye maliyɛnw bɛ u ta n'u bila dɔn situation caman bɛ yen nɔ minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la n'o bɛ kɛ kibaruya ko ye Binta Bitar i ni su. Aw yɛrɛ ni su cam i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min ne ye Binta Bitar ye c'est vrai n ye leader politique ye n ye maliyɛn tout court tɔnden fɛnɛ ye parce que je suis l'une des vice-présidentes du mouvement malien tout court aujourd'hui qui est un parti politique donc n y'o fɛnɛ leader ye n'an seginna kɔ ni san dama dama ye dans ce pays wagati kɛra la banbagaciw ye bengale waleya juguba kɛ an ka population mɔgɔ dɔw kan n'olu ye centre mɔgɔ ni nord mɔgɔw ye donc an ka malien tout court responsable qui est le président Ibrahim Diawara o waleya jugu ninnu bɛ kɛ o y'a sɔrɔ a bɛ jamana kɔkan à l'Indonésie donc a y'a ye k'a fɔ bengali bɛ ka kɛ ani siyako kɛlɛ kuma cayalen don ale yɛrɛ bolo hakilina la ale ma se k'o faamuya parce que an bɛɛ ye maliyɛn de ye donc an de ye fa kelen ba kelen ye maintenant il a voulu quand même ka bɔ ka déclaration dɔ kɛ déclaration min bɛ kɛ message ye ka se ka sensibilisation kɛ maliyɛnw yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min ka bɛn déclaration sɛbɛnnen kɔfɛ a yɛrɛ y'i sigi ka yɛrɛ ɲininka bon sisan n b'a signé Ibrahim Diawara de wa ou bien n b'a signé cogo di donc finalement il a dit écoute moi je ne suis qu'un malien tout court simplement et puis c'est tout nous sommes tous des maliens donc o de nana ni malien tout court parce que tɔgɔ in sɔrɔ cogo bɛɛ filɛ a y'a sɛbɛn k'a signé Ibrahim Diawara malien tout court simplement. Référendum kɛli a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni nɔgɔya ye an ka jamana kɔnɔna la ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye a laɲini cogo min na wa. I ka o ɲininkali diyara n ye bon fɛn min nana ni yɛlɛma ye an ka constitution kɔnɔ moi j'ai toujours dit que ce ne sont pas les écrits qui font le pays texte minnu bɛ yen constitution texte le contenu malien den bɛɛ de kan ka appliquer à commencer par le premier garant qui est le président de la République qui doit être la première personne en ligne à être un exemple, un modèle pour le peuple malien. Donc ni ko constitution wajibi bɛ i da maga sariya la donc Mali kɔnɔ ka ta Kayifo Kidal malien den bɛɛ ka constitution in continue respecter ne bolo de bɛ se ka na ni yɛlɛma ye jamana kɔnɔ ka constitution falen ka falen an bɛ se k'a falen ko caman mais tant que texte minnu bɛ constitution in kɔnɔ ni an ma appliquer tel que c'est écrit donc an tɛ taa yɔrɔ si. Voilà. Il y a des pays qui n'ont pas de constitution mais qui fonctionnent très bien, qui émergent, qui sont en train de se battre. Chez nous, constitution bambara. Maintenant, il est temps. Moi, je pense que le changement au Mali, il faut que ce soit le changement comportemental. Kadjogo Yelema, Malien donc a attitude changée. N'a fora sisa ko constitution n'entrani charia. Mais exemple ta fin do kan sisa. Ne benga mobili sa, mba dédouaner. Mais mba e do ka mobili be sa. I bɛ taa sɔrɔ ma dédouaner plaque b'a kan donc i ye sariya sɔsɔra donc constitution in tɛ a yɛlɛmali fɛnɛ tɛ mais contenu min b'a kɔnɔ an ka appliquer tel que c'est écrit. Est-ce que kɔrɔlen min fɛnɛ n'an ko o y'a ka limite yira est-ce que o kɔnɔna kun batolen don kosɛbɛ parce que n'i ye malidenw ka kulekan na mɛn tuma caman maaw bɛ kule ni kiriko gɛlɛya ye maaw bɛ kule ni yuruguruguko gɛlɛya ye ka maliyɛn dɔ fisa ni maliyɛn dɔ ye maaw bɛ kule ni a ye e yɛrɛ bolo ni sariya sunba min filɛ ka falen nin cogo la tantɔ n'a la batola a ɲɛma a bɛ se ka dankari kɛ nin bɛɛ lajɛlen na wa. a bɛ dankari k'a la sariya yɛrɛ ka sariya yɛrɛ lakile ka matarafa a bɛ daminɛ sariya yɛrɛ sigibagaw la fɔlɔ parce que an bɛ fɛn dɔ fɔ bamanankan na n tɛ se k'o fɔ sinon a bɛ kɛ nɛnɛ de ye kɔmɔgɔw bɛ ɲɛmɔgɔw de tɔ lajɛ ni ɲɛmɔgɔw ye a kɛ ka tile kɔmɔgɔw b'a kɛ ka tile. Tout est dans l'attitude, dans le comportement, comme je l'ai si bien dit tout à l'heure. Donc, je ne vais pas être répétitif.
Mali problème te doré, changement d'attitude, changement comportemental, et toujours faire de sorte que l'intérêt du Mali soit mis en avant. C'est-à-dire à quel Djamana Kodi. Que ce soit la constitution, que ce soit au niveau de la justice. Amana ke fen fe anga ke ka Djamana kan nafa de blagné. No kera ambe nyesro la. Constitution croix. Comme j'ai l'habitude de le dire, moi, mais ce n'est pas Mali croix. Et moi, j'ai toujours dit qu'il n'y a pas de Mali croix, parce que ce pays a besoin de nouveaux types de citoyens maliens. Mais c'est quand je vais être répétitif avec un changement d'attitude, parce que Dieu est Korolé. C'est le peuple qui fait le Mali. Le Mali est une terre qui est peuplée par les Maliens. Donc, qui peut faire avancer le Mali? Ce sont les Maliens eux-mêmes. Qui appliquent les textes? Ce sont les Maliens qui doivent l'appliquer. Qui a mis ces textes en place? Ce sont les Maliens qui ont mis ces textes en place. Il faut que ces Maliens soient les premiers à respecter, à appliquer ce qui est écrit, à commencer, je me répète, par le président de la République, les membres du gouvernement. Tout ce qui est écrit dans le texte doit être appliqué en premier lieu par les responsables eux-mêmes. Donc, il n'y a pas question de l'ancienne constitution ou bien constitution croix minana. Moi, je pense que nous devons juste nous appliquer au respect de ces textes. Anga gouvernement qu'on a là, do bora, do dona. Et am se ka fo ka fo ko gela mi transition qu'on a là, moko ko kundo wa, ministre ko kundo wa. Est-ce que gouvernement fallait me faire ka tanto là? Am se ka sa oublier ka la fia la se mali do ma ka dobo ou ka gela la wa. Moi, je dirais tout simplement que nul n'est éternellement ministre. Si le président et le gouvernement du Mali ont trouvé lieu de changer, de faire un remaniement, c'est qu'il va se rendre quand il là. Maintenant, on doit dire que le ministre Monombora, on doit dire que Bara Taraka Kalfa Mouna 600, on doit dire que l'on fait une mission Mindiroma, parce qu'accomplir un bel adjelenka de pays. Parce que le problème du Mali, c'est que les Maliens ne sont pas unis. Niko Kibe Djamana demain. Il faut que Hakina Dodi Kakila, Minte Djamana Kono Deun Farali, Mounon Tara Mounon Nana, Bé Malien Dendi. Qu'on soit unis autour du gouvernement de la transition, à les aider. Quand je dis les aider à la limite du possible, parce que moi j'ai toujours milité ainsi, parce que je critique quand il y a lieu de le faire, et aussi je félicite quand il y a lieu de le faire. Donc le juste milieu, en tant que leader, ne pas être comme certains, c'est toujours dans les éloges. Moi je ne suis pas un peu dans ça. Voilà. Donc n'est qu'à régler bien non. Ambe doa de ke ministre munu nana alaka atafanga duma barami kalfaro la fene malien dem alaka hakile nyuma di ambema anga seka farau ka ku deme barami kalfaro la kambe ka bara de do akera jamana im basigili jamana im biseka kena choko parce que jamana im mangene ce pays là est malade, il est malade mo kelen seka fraqué. Le président de la République n'a donné kilema tc, les membres du gouvernement n'a donné kilema tc, les membres de CNT n'a donné kilema tc. Et ils ont besoin de tous les Maliens. Je dis bien les aider à la limite du possible. Jamana biseka tanyeteni o ne ka kinadi parce que ningo mitani femra be ke mo ko di jamana ko tseka ke mo ko yi jamana ko e bedi parce que bejen nafa o hake be nyina kono dego min be beka o de bi laje ka se ko fo o dego mi se ka takabo jamana kono de on ka chodi ambe de bi franyo ngani hakina wi anka contribution est mi ka se ka afo. C'est vrai que moi je suis plutôt dans les critiques la plupart du temps, mais qui sont toujours accompagnées de propositions. Parce que être dans les critiques sans proposer, moi je trouve ça que c'est nul. Au ticket Djamanakola, au Beke Morokodi. Voilà, donc il n'y a qu'à familiarité. Babou Takoulaba, au Betalike, Fémier et Casque Bleu, nous, aux Nations Unies, quelques tiers, nous, en fait, non. Ni Ayala Kafoko, Olukuka, Kasao Kuruka, bon, en fait, non, Kalouoro, de l'Ekonala. De bɛ k'a fɔ ko hukumu kɔnɔna la ja dɔw bɔra bɔlɔlɔ sanfɛ la ja min kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Sénégal golomasilen tabaga dɔ ye ni ale ye jalabatigi ye n'an b'o fɔ ma ko officier ale bɔra ka lase dɔw kɛ lase min kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ kangari gale de da fɛn min ye jamanakɔnɔdenw ye maliyɛnw ye ani Mali sɔrɔdasiw fana ye donc i b'a ye k'a fɔ ko hukumu kɔnɔna la fɛɛrɛ kɛra maintenant ka Nations Unies ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ fɛ MINUSMA ɲɛmɔgɔw fɛ a ka se ka Mali bila délai surunmanin kɔnɔna la i bɛ se ka yeta jumɛn f'an ye MINUSMA ka tali la ani
contingent sénégalais ɲɛmɔgɔ in fana ye min fɔ. MINUSMA Katari là, je pense que ce sont les Maliens qui ont demandé, hein, qui ont d'ailleurs exigé parce que la MINUSMA quitte le Mali. Maintenant, les gouvernants, à commencer par le premier responsable du pays qui est le président de la République, le président de la transition, donc il n'a fait qu'appliquer la demande des Maliens qui ont demandé à ce que la MINUSMA quitte le Mali. Maintenant, officier Mimbora qui a menacé à l'endroit du peuple malien, ça a été vraiment maladroit de sa part parce que étant un Sénégalais aussi un membre, je crois, un officier de la MINUSMA, parce que avec ce qu'on a dit fitna et jamana kono, parce qu'il y a un message mi fort qu'a lancé peuple malien, avec nani fitna pourquoi? Parce que Maliens ont fait ce qu'on fait ensemble parce que Maliens biso la kosebe, en bas faut qu'on quand c'est utile les Maliens ou bien Fragnon, on a vu ça dans un passé récent. Ils se sont tous mis ensemble quand lutter fin chamana. Donc, MINUSMA, l'officier qui a parlé, heureusement que comment dirais-je, les responsables les hauts responsables de la MINUSMA, c'est là qu'à bon, c'est qu'à quoi l'officier, on lui a demandé de rentrer au Sénégal pour éviter vraiment les problèmes parce que ce pays a besoin de stabilité. Ce sont les Maliens qui ont demandé à ce que la MINUSMA quitte le Mali. Les autorités ont appliqué à ce que le peuple a demandé parce qu'ils sont là pour le peuple. Voilà, ils sont là pour nous servir. Donc, on est la main. Ils tiennent compte où est Israël. Donc, ça a été vraiment maladroit. Voilà. Binta Bitar ɲ'a fɔ a ye kuma daminɛ la maa min don politique mɔgɔ cɛsirilen don kosɛbɛ min ni a bɛ dugu min na Kati yan nɔ n'a ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ Kati yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ Mali kɔnɔ a ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ a hakili fana juru carilen don kosɛbɛ o de y'a to an y'a kanu su in na ka se a ma a ka se ka a ka hakilina ka se k'a tila ani malidenw ni ɲɔgɔn cɛ malidenw ka se ka faamuyali kɛ kosɛbɛ actualité kan kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ se ka sɔrɔ i bolo k'a lase an filɛbagaw ma. Bon, an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo maliden bɛ diɲɛ fan tan naani bɛɛ de la min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ Mali kɔ kan message min bɛ ne fɛ ka lase o de ye maliyɛndenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka bɛn n'a ye jateminɛ kɛ an ka président toujours il prône a bɛ bɛn de kuma fɔ d'ailleurs il est l'un des ambassadeurs de la paix dans le pays parce que il a fait pratiquement le tour du Mali pour cultiver la paix entre les Maliens, quelle que soit leur ethnie. Donc, en bas de Nini, Djamana Kono, fait en cas baraké, comme le fait si bien aussi mon président, parce qu'il n'est pas seulement dans les discours, il ne se limite pas dans les discours, il est aussi dans le concret, dans l'action, parce que Bara de Bisseka Djamana est bon là. Donc, un bon message de faux. Faut y tisser que Djamana Irwani Barate, en intégrer les Nyoma, en cas Djamana Baraka Bonola. Nga foli be aw yɛrɛ ye aw media minnu bɛ wuli ka jɔ la ka se ka taama ka don maliyɛndenw kan k'u hakilinaw ta ka lase bɔlɔlɔ sanfɛ parce que maliyɛnden minnu bɛ so kɔnɔ olu kelenw de bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ aw yɛrɛ bɛ fo aw ka cɛsiri la kosɛbɛ parce que ala ni aw ka cɛsiri maa dɔ b'a to Tombouctou dɔ b'a to Mopti a bɛ Kati kumakan mɛn donc o y'aw ka wuli ka jɔ sababu de an b'aw fo la kosɛbɛ. Merci. Binta Bitare y'a fɔ cogo min na sisan Ibrahim Jawara maliyɛn tukuru ɲɛma a bɛ to k'a ka jaw ye tuma caman bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ foro kɔnɔ melon b'a bolo a bɛ foro kɔnɔ a bɛ ka sɛnɛko dugukolo kuma a bɛ ka o de lase malidenw ma nka donna nataw la Binta Bitare ye fɛn caman fɔ Ibrahim Jawara ka sɛnɛko la an bɛna wulikajɔ sabati donna nataw la ka se foro ninnu na Ibrahim Jawara bɛ ka foro minnu sɛnɛ hakilina nana cogo min na an bɛna taa ka taa o bɛɛ lajɛlen développer k'an ka dɔ bɔ sojɔ la an ka an ɲɛsin dugukolo ma a ma fɔ an ka sojɔ dabila sojɔ ka ɲi siniɲɛsigi don nka siniɲɛsigi min fana nafa ka bon kosɛbɛ o ye dugukolo ye dugukolo a b'i balo dugukolo a b'i kɛ waritigi ye dugukolo a bɛ siniɲɛsigi ɲuman bila i ni i denw bɛɛ lajɛlen ɲɛ donna nataw la n'Ala sɔnna a ma an bɛna taama ka se terrain sanfɛla la foro ninnu na ka taa lasew kɛ yen nɔ aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.